Silamɛw ka jɛkuluban bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ fɔ a ma Haut Conseil Islamique du Mali. Olu ye kuranɛ kalanba kɛ an ka misiriba yɛrɛ kɔnɔna na. A kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ yen nɔ. Wulikajɔba kɛra Mopti sigida denmisɛnninw kɔni fɛ kunungo an ka faba kɔnɔ yaasa k'u ka nisɔngoya kɔni jira ka kɛ ni waleya jugu min kɔni talen don ka Mopti région sɛgɛrɛ. CAN 2019 ale baaraw kɔni daminɛna Egypte doloncilaw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ Zimbabwe doloncilaw ka kunungo. Aw bisimila a ka kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni selifitini kalo tile 20 i jira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la kunungo jumado ka bɛn ni juin kalo tile 21 silamɛw ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Haut Conseil Islamique ni a yɛrɛ ɲɛmaaba ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye olu ye kuranɛ kalanba kɛ an ka misiriba yɛrɛ kɔnɔna na Bamako yan nɔ a kɛnɛ kan mun kun ye an ka jamana ɲɛmaa ye Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se maaba caman ma kuranɛ kalan kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa basigi ani sanji hɛrɛma o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na teleɲɛta ye kunnafoniya min sɔrɔ ko kan an ka jɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Silamɛw ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma Haut Conseil Islamique du Mali ni a yɛrɛ ɲɛmaaba ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ye olu ye kuranɛ kalanba kɛ kunungo jumado an ka faba yɛrɛ misiriba kɔnɔna na kuranɛ kalan kɔni kɛnɛ kan mun kɔni an ka jamana ɲɛmaa ye fo ka taa se a nɔfɛ mɔgɔ caman ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ yen nɔ. Haut Conseil ɲɛma a ka kumaw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko jamana o jamana ni a dɔnnibaw ani a marabaw ko n'o olu kɔni bɛnna kelen ma ko jamana tɛ to janfa na. A tilala k'a jira tuguni ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ ko a kalifalen don faamaw ani dɔnnibaw de la ko n'olu sɔnna ka bɛn kelen ma ko Mali a bɛ gɛlɛya mun na ko ni Ala sɔnna ma a bɛna ban. O hukumu de kɔnɔna na Makiba ale kɔni ye kuranɛ yɛrɛ nafa bɔ fo ka taa se adamadenw an k'an jigi kɛ Ala ye ka d'a kan fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ bɛ bɔ masa de yɔrɔ la. Donc jango ɲinɛ kuranjigi nana kɛ ni jamana bi situation kura min kɔnɔ n'o ye jagosa kɛlɛ min imposé min an kan siyaw tɔgɔ la ka sɔrɔ siyaw tɛ ɲɔgɔn na ayiwa biɲɛkala ni na se damɛ biɲɛkala kan n'an ja an b'a fɔ ten su bi ka bɔ cogo bɛɛ la insécurité hakilisigi bɛ yen donc a y'a ɲini kuranɛjigi min bɛna kɛ samiyɛko la jamana bi situation gɛlɛn min kɔnɔ an k'o fana don a la ka d'a kan jamana in mago bi fɛn min na bi o ye a den ɲumanw Ala kɔfɛ n'o tɛ an jigi tɛ foyi kan tubabu tɛ se farajɛ tɛ se farafin tɛ se maa min bɛ se ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ bi malidenw k'u tɛgɛ di Ala ma k'u jigi sɛmɛ Ala la n'an y'Ala bila ka fɛn bɛɛ ta an b'an yɛrɛ ye duwawu t'a la donc o de la kuranɛ in jiginna bi k'a ɲini dɔrɔn Ala fɛ Ala ka se ka bɛn ani basigi don jamana in kɔnɔna na jamana in denw k'u ni n'u dusukun kɛ kelen ye ka sanji ɲuman di an ma sanji in ɲinɛna ma a daminɛ ye an siran a y'an jɔrɔ nka a kunjacogo ɲuman bɛ Ala bolo k'Ala deli sanji ɲuman ka d'an ma kɔlɔlɔ ni gɛlɛya minnu b'a la Ala k'olu ɲɔni Ala ka sɔrɔ sanam ni samiyɛ kun donna fo ka ban Ala kɛra k'olu lafiya ni kaba finna fo ka san jigi ka ban kɛra k'olu lafiya n'u y'a ɲininka ko mun bɛ yen a b'a fɔ k'a t'a dɔn min ye n'u ka mɔgɔ sɔrɔ n'o ɲɔna bila a ka mɔgɔ sɔrɔ Ala k'an kisi o ɲɔgɔnna ma donc fɛn min bɛ se ka don an n'o cɛ o ye Ala wele ani Ala deli adamaden bɛ Ala wele ni fɛn min n'o ka bon ni Ala tɔgɔ bɛɛ ye o de ye kuranɛ ye an ye kuranɛ de jigi bi k'Ala deli ni Ala yɛrɛ ye Ala ka so kɔnɔna na Ala ka dun kɛrɛnkɛrɛnlen la n'o ye juma ye jamanakuntigi n'o ye président de la république ale yɛrɛ y'an bonya a donna sen jɔ kelen kan a bɛɛ kɛra a yɛrɛ ɲɛna la an bɛ Ala deli kuranɛ min jiginna Ala k'a kɛ bɛn ani basigi doni sababu ye jamana in kɔnɔna na sanji ɲuman sɔrɔli ani balofɛnw ɲɛni ani a duni si ɲuman Ala k'o fana d'a ma Haut Conseil programme damadɔ boloda kuranɛ jigi o kɛra bi sini Ala deli bɛna kɛ suratul istisqa ka Ala deli san o bɛna kɛ misiriw la Mali fa bɛɛ fɛ n'o banna fana meeting ba dɔ bolodalen don o ye crise min bɛ jamana in kɔnɔ bi jamanadenw ka kuma ɲɔgɔn ye Mali silamɛw Mali chrétiens Mali kadow Mali bozow Mali filaw an bɛɛ ka jɛ k'an dɛmɛ an ka don an dɔ tɛ dɔ jugu ye mais dugumɛnɛ don ma an ka fini kɔnɔ an bɛ misi k'a den de to dibi la u bɛ taa filaw fɔ ani kadow tɔgɔ ye ka taa kadow fɔ ani filaw tɔgɔ ye sisan diinɛ ko bɛ ka na don a la o tuma n'an ma kɔn kabini an b'a fɔ ko Kidali sisan Kidali a bɛ ka fɔ ko Moti sisan centre ko kuma bɛ yen donc sini a bɛna taa yɔrɔ jumɛn Ala de b'o dɔn donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana to ji zuwa ka don an ka k'an to sunɔgɔ la donc o de la meeting in bɛna kɛ meeting d'information don ka kuma jamanadenw ye ko min bɛ yen an k'an yɛrɛ fɔ ka sigi ni minnu fana nana don an dɛmɛ u di cɛ u ni baraji u y'olu ka su bi ka to yan koyi nka u n'a m'an dɛmɛ ka k'olu nani ɲɛ an kun di cogo min bi an ka cogo ka jugu ka tɛmɛ o kan donc o la a ka kan n'u ka kuma a ka kan an ka kuma jamanadenw ye u k'an dɛmɛ mais dɛmɛ cogo min n'a ɲɛ olu b'o fɔ an n'o k'o kuma fɔ ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to o silisilaw bɛna kɛ sigi caman bɛna kɛ ni partenaire an n'u ka sigi an n'u ka kuma an n'u ka ɲɔgɔn faamuya
ne hokose ka nin waati baaraw bolodalen de ni ala sɔnna ma ala kɔni saba bɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana kɔlɔsima ala ka hɛrɛ k'an ye k'a yɔrɔ fɔ k'a waleɲuman dɔn wassalamu alaikum warahmatullah. hakilila jigila kabini san 2012 kɔni wagati la mun kɔni ye gɛlɛya caman ye o donna an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala lakana ta fanfɛla la o kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman kɔni bɔnna u ni na an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na mun kɔni ye o conseil ɲɛmaa ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara a ye welewele bila ka taa silamɛden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la sibiri don kabini juin kalo tile 29 ye san 2019 nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati stade 26 mars kɔnɔna na yaasa u ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya ka da banbaci wale mun kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a kelen do mɔgɔ caman kɔnɔ k'a fɔ ko mun kɔni ye an ka filaw ani an ka dɔgɔnɔw ye k'olu de fɔlen do ɲɔgɔn ko k'u ladɔnniya k'a fɔ ko o waleya in kɔni tɛ. kunungo juma do ka bɛn ni juin kalo tile 21 mun kɔni ye Mopti région denmisɛnninw ye olu ye wulikajɔba kɛ an ka faaba kɔnɔ yan nɔ. Wulikajɔ in taama kɔni y'a daminɛ bourse de travail la ka taa bila place de l'indépendance la u kɔni y'a jira marabaw la ko waleya jugu mun kɔni talen do ka région sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala n'o kɔni ye Mopti région ye k'a ma bɛn olu ma fiyewu k'u ka wuli joona u ka fɛɛrɛ ɲini yaasa basigi bɛ se ka na olu ka région kɔnɔna na cogoya min na a kɛnɛ ka maaba caman u tun bɛ yen nɔ teleɲɛta tɔgɔ la Asita Mayiga ani Alpha Kone an ka jɛkulu ka kunnafoniyaw lajɛ. Kunu juma juin kalo tile 21 tagamaba de bolodara an ka Bamako kɔnɔna la yan nɔ. Jɛkulu fɛ a bɛ fɔ jɛkulu ma ko collectif des associations des jeunes de la région de Mopti walasa k'u ka dusumakasa yira fagali waleya jugu minnu bɛ ka kɛ an ka jamana camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnniyala Mopti mara la. Olu kɔni bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u bɛ se ka fura sɔrɔ walasa nin waleya jugu ninnu bɛ se ka dabila cogo min na. An dusu kasilen do ni y'a san 3 ye an ka région kɔnɔ sɛnɛ tɛ kɛ bagan tɛ mara jago tɛ kɛ jɛgɛ tɛ mɔ donc vraiment a degun b'an na bi o de la an y'a wele ka na an ka bɛna marche kɛ ka an ŋaniya yira maliyɛnw na ani diɲɛ bɛɛ la. Maliyɛnw kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu u y'a daminɛ bourse du travail la ka taa fo place de l'indépendance la maliyɛn bɛɛ kɔni y'a ka dusumakasa yira wa bɛɛ bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa bɛn ani kelenya u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. A bɛ san 100 bɔ kadɔw ni dɔgɔnɔw bɛ ka vi au centre du Mali dɔgɔnɔw b'u denw di filaw ma filaw b'u denw di dɔgɔnɔw ma dɔgɔnɔw bɛ sɛnɛ ka filaw balo filaw b'u ka misi an'u ka nɔnɔ ta k'o di dɔgɔnɔw ma mais an bɛ se k'a dɔn tout d'un coup ko ninnu bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo di c'est faux archi faux. Siya kɛlɛ tɛ an fɛ yan depuis lawali se kɛlɛ tɛ yen se kɛlɛ tɛ maliyɛnw bɛɛ ka bɔ an ka cɛsiri saya in ka dabila ten. N'an bɛ duguba kɔnɔ n'an ka mɔgɔ ma sunɔgɔ yan nɔ anw tɛ se ka sunɔgɔ yan nɔ. An bɛ yan an se ka sunɔgɔ bi an se ka sunɔgɔ ti bɔ trop c'est trop u kan ka yɔrɔ libérer. Nin tagama kɛnɛ in kan an ka wasadenw tun bɛ yen fo ka taa se mɔgɔba caman wɛrɛw ma. Au moins population ni sɔrɔdasiw bɛ yen a bɛ se ka fɔ mais sɔrɔdasi minnu bɛ yen c'est insuffisant sɔrɔdasi tɛ yen gendarmerie bɛ yen police bɛ yen mais o tɛ on a besoin d'un camp militaire à Bandiangara pour sécuriser la population aujourd'hui. An bɛ Janaja kɛnɛ kan an bɛ Congo kɛnɛ kan an bɛ ba kɔnɔ minɔgɔ bɛ an na. An bɛ jigiɲɛ kɔnɔ kɔngɔ bɛ an na an bɛ tribunal kɔnɔ tiɲɛ kɔngɔ bɛ an na an bɛ misiri kɔnɔ ala ka kutuba kɔngɔ bɛ an na an bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔngɔ bɛ an na an bɛ jamana kɔnɔ lakana kɔngɔ bɛ an na. Nana nin kɛnɛ in kan yan ka na an ka dusumangoya yira min bɛ ka kɛ Mopti mara kɔnɔna na k'an ka dusumangoya yira. Mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a ka jamana kan k'a bɛna maliyɛnw kunna wolo sa o tɛ se ka kɛ sa mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a ka jamana kan k'a fɔ k'ale bɛ ka sigi ka fɔ labɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ se ka kɛ sa mɔgɔ tɛ se ka bɔ jamana in ko kan k'i tɔgɔ ye ko Serval k'i tɔgɔ ye ko Barkhane k'i tɔgɔ ye ko MINUSMA k'i tɔgɔ ye ko G5 Sahel k'e bɛna maliyɛn tila i tɛ se. Maliyɛn bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ nin tɛ fila ko dɔgɔnɔ ko bamanan ko ou bien siya wɛrɛ ko ye. Nin ye Mali yɛrɛ de ko ye c'est à dire Mali yɛrɛ ka ɲɛta de dulonnen don ko min bɛ ka sisan an ka ɲɛta de dulonnen don o la bɛɛ lajɛlen ka ko de don siya ma bɔ siya la ni Mali cira a cira bɛɛ de ye. Nin tagama in kɛnɛ kan maliyɛn bɛɛ de bɔra fila kɔrɔbɔrɔ dongɔnɔ siya sugu bɛɛ bɔra walasa ka bɛn ni keleya yira wa bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko nin tɛ siyako kɛlɛ ye an fɛ yan nɔ an bɛ ala de kɔni deli ala ka na ni bɛn ni keleya ye an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa fɛn min ye nin waleya jugu ninnu ye fu bɛ se ka sira a la cogo min na.
Sanubolo ka jekulu bambe anga jamana konnana nabe wele ko Fédération nationale des orpailleurs du Mali olu ye kunafondilo wele kunungo jumado ka ben juin kalo kile mugan kile yasa ku la doniya waliya mu kontalendo ka nyeshi uluma anga marabaw fe nu yolu ka bara kon jakusa blaliye akene ka telenyeta kon tagara Amadou Nyamele ani Salfu Nyare olu ye seria mulu soro anga jekulu lage ɲɔgɔn fɛ ni onka jamana ta kalaje farafina yɛrɛ banku sanfɛ ibena e ka fɔ dugu jugɔrɔ nafa fɛn caaman o be anw ka dugukolo jugɔrɔ nka bolofa kɔni be fɛn min kan ni maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen be i disi gosi n'a ye o de ye sanu min yɛrɛ be bɔ anw ka dugukolo jugɔrɔ a yirala k'a fɔ farafina jamana 54 mali yɛrɛ bena i jɔ jɔyɔrɔ sabanan na minnu kɔni be sanu yɛrɛ bɔ o bolo la anw ka laadaw kɛtogo la a be fɔ olu de ma ko orpailleur nazarakan na olu ka jɛkuluba min be anw ka jamana kɔnɔna na olu kɔni ka kunnafoni baro kɛnɛ sigira kunungo ka ɲɛfɔli kɛ gwɛlɛya min b'u kan an be don minɛ ko bi jamana ɲɛmaw kelen do ka gwɛlɛya min ta ka sanubɔlaw yɛrɛ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala maa minnu be baara kɛ ji yɛrɛ sanfɛ n'a be fɔ ma ko daraki baarakɛlaw ni ye daraki yɛrɛ baara ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔ i bena ye k'a fɔ a daminɛna kabiri général Musa Traoré yɛrɛ be fanga la daraki baara daminɛ bi a mɛnna dɔɔni dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jo finɛsi min tun bɛna Mali kɔnɔ n'a bɛna sanu baara kɛ ne ye baara k'ale bolo o donni kama Musa Traoré y'a autorisation papier de tun b'a bolo an tun bɛ baara kɛ yan o daminɛ mɛnna an y'a daminɛ o ma ka na sanu baara daminɛ o la o kɔfɛ kɔlɔlɔ min fɔlen k'a bɛ daraki la bon ne bɛ daraki baara daminɛ a 86 ni sisan tɛ ne ma kɔlɔlɔ ye daraki la parce que tubabuw de tun bɛna ni daraki ye o donni kama daraki wari ka ca daraki kelen n'i ko k'i b'a san ni ma se miliyɔn 40 miliyɔn 50 ma i t'a sɔrɔ an bɛna ɲini faamaw fɛ a kɛ sabari daraki kɔlɔlɔ tɛ daraki la dɛ daraki den a y'a joli b'a ba jalen tun don fɔlɔ ba nin tun jalen don daraki de kɛra sababu ye ka Mali ba sen i tun b'i tɔgɔma yan fɔlɔ Katebugu dangan yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Bɛlɛba an tun b'a tigɛ an sen na o tɛmɛni yan an bɛ bankun tigɛ an sen na Samayana bɛ ten Joliba bɛ ten Kirina bɛ ten fo Kangaba fo ka tɛmɛ Kangaba la quoi frontière la bɛɛ tiɲɛ kɛnɛmala de ni mɔgɔw bɛ jigin ba fɛ tilema fɛ a bɛ kunu sama ka tigɛ a lɔnbaga bɛɛ ye quoi a bɛ kunu de sama k'a la tɛmɛ nka Ala y'a kɛ bi daraki baara sababu la an ye ba sen kojugu kalabankaw minnu nalen bɛ yan bi n'u bɛ k'an dɛmɛ yan bi n'u bɛ nana an lajɛ la olu de bɛ taa n'i ka bɛlɛ ta an kɔ ka taa an ka cɛncɛn bɔlen ninnu ta ka n'a to Bamakɔ o cɛncɛn de bɛ kɛ feere bi faama kelen ninnu ma an nana o baara kɛ o baara banni kɔfɛ n'an bɛ kɛ baara o sen gouvernement yɛrɛ fɔlɔ bi an b'ale deli de a kɛ yafa an ma a k'an mago to kɔntɛ i y'a ba gude ni min k'i y'a baara o sen ne bolo i kan k'o dɛmɛ o kɛ baara kɛ dɛ ni ye nin kunnafoni baro sigi kɛnɛ in ta k'a lajɛ jalaki kɔni binna anw ka faamaw kan minnu ye nin hakilina ta ka ɲɛsin daraki yɛrɛ baaralaw ma ni gouvernement ko daraki baaralaw de bɛ cyanure baara ba kɔnɔ nkalonfin tiɲɛ t'a la ni gouvernement ko ka a y'a jɔ an tulo b'o la mais k'a fɔ ko daraki baaralaw bɛ cyanure kɛ ba kɔnɔ nkalon kuma o t'an an ye kelen fila gouvernement k'a fɔ ko daraki tɛ nafa an ka jamana kɔnɔ o ye nkalon kuma ye an tɛ sɔn gouvernement k'a fɔ ko daraki k'an ma organiser tiɲɛ don an ma organiser dɛ tiɲɛ don ko o ko n'a bɛna a ye tiɲɛ fɔ aw ni ɲɔgɔn tɛ min ɲɔgɔn tɛ o de y'o ye n tulo b'o yɔrɔ la o kɔni o kuma ye tiɲɛ ye sinon an min filɛ nin ye an bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ bi n'o ye an godayitigiw ye an y'an bolo nɔ da la mais n'i y'a mɛn ko godayi a bɔra daraki fitinin de la dɛ salon kelen pe an ye fourage min se Kangaba cercle la a bɛɛ bɛ se ka vérifier gouvernement de don an bɛ télé fana de la k'a fɔ a bɛ daraki den 5 bɔ a bɛɛ kelen kelenna miliyɔn 5 de o ye miliyɔn 25 ye an ye fourage min se Kangaba cercle la o ye miliyɔn 25 ye o kɔfɛ sisan an bɛ ka kuma yɔrɔ min na nin bɛɛ ni fila de bɛ ka cɛncɛn doni k'a kɛ Kangaba BT kɔnɔ sisan an bɛna clôturer ka kasobo labɛn parce que ministre bɔra ye
an yɛrɛ y'an sigi k'a lajɛ minisiri bɔra yen nɔ a ko k'an ka ba kasobon ka ani tɔgɔfɔli yɛrɛ man kan diɲɛ kɔnɔ n'o ye Maliki Kulubali ye an n'olu bɛɛ an bɛɛ sariya kalan de kɛ donc n ye n sigi k'a lajɛ an minnu bɛ yen nɔ donc nka an ka se ka ko kɛ ko min bɛ se k'a kɛ gouvernement k'a dɔn ko mɔgɔ gɛrɛw fana bɛ kangaba cercle la min ni préfet ni sous-préfet ni maire tɛ kelen ye o kɛra anw dragueurs de fɛ donc a wari tɛ ka bɔ foyi la a bɛ ka bɔ drague de la kelen filanan ye mun ye bi Mali kɔnɔ mini fila de bɛ yen min bɛ ne bolo n m'a wari ta banque la Mali banque bɛ yen n ma taa ministre fɛ yen ka t'i deli n ma taa n fa fɛ yen n ma taa n kɔrɔ fɛ yen n ma taa foyi fɛ n y'a wari bɛɛ bɔ n y'a bɛɛ bɔ drague de la ka mini sɔrɔ n yɛrɛ ye bi Mali kɔnɔ o kɔfɛ n ka tuguni ka tɛgɛ ka bɔ yen La Guinée président ne n'a sigi na il y a 1 mois an kumana an kan ka drague organiser cogo min na min bɛ yen DNG min ɲɛmɔgɔ la o ye Berté ye an n'o sigira ka kuma an bɛ se ka organiser cogo min na donc an bɛ yɔrɔ min fana la Ala barika la u ye drague fila fana d'u ma La Guinée o bɛɛ yɔrɔ min na u bɛ Mandiana cercle de la n'o bɛ Kankan région fɛ donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali gouvernement bɛ se k'a fɔ cogo min na ko nafa tɛ drague la. Ni drague baara jɔra nin cogo in na tantɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma dɔgɔnɔdenw ka taa se bozodenw ma olu caman bɛ bɔ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan ka na nin baara kofɔlen in na. Bi n'a fɔra an ka jamana na sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen bi ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ de ye sɛnɛ tɛ se ka kɛ an ka yɔrɔ la an ka denmisɛnninw bɛɛ nalen bɛ hali u tɛ se ji la mais u bɛ drague tigiw kan olu de bɛ ka bɔgɔ cɛ ka kɛ fɛn kɔnɔ k'a ko kan u t'a ɲin'a la bozoden fɛn o fɛn tun bɛ Moti n'u tun bɛ mɔni kɛ a bɛɛ bolila ka na yan o bɛɛ bɛ drague baara in de la n'olu jɔra minnu bɛ so ne yɛrɛ min filɛ nin ne bɛ n to yan nɔ de ne bɛ drague wari de kɛ ka an ka denbaya balo mɔgɔ si tɛ an ka so bi min bɛ se ka taa foro la n'i taara foro la i bɛ faga o bɔlen kɔ la kunna sini ne dɔgɔnin mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 7 o de bɛ ɲɔnɔ o bɛ malo sɛnɛ de kɛ u ye n wele ko n ka gardien ɲini u ye yen n'i taara sɛnɛkɛyɔrɔ la ko dɔw bɛ taa mugu ci la k'i faga donc k'olu bɛna ɲinɛ u tɛna sɛnɛ kɛ ɔ n'olu nana ne b'u bila mini fo n k'u bila ka taa u bɛ se ka u ka dahirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye drague ye n'a fɔra ko jɔra donc sisan an b'a kɛ cogo di an kɔni bɛ faamaw deli u ka sabali ko bila y'a fɔ cogo min na u ka ko in to fédération nationale ma na Ala sɔnna an tɛna dɛsɛ a la yɔrɔ min ye fiɲɛma yɔrɔ fana bɛ yen u k'a fɔ an ye an b'o bɔ a la an yɛrɛ delila ka contact ɲini u fɛ an ye papier yɛrɛ k'a la k'a ci u ma an ma jaabi de sinon an yɛrɛ ye réunion k'a la ka papier dilan la k'a ci état ma an y'a di ministère 4 bɛɛ ma an ma jaabi donc o de bɛ yen an b'o de ɲini état fɛ u ka sabali an tɛ se k'u kan sɔsɔ n'u ko k'an ka min dabila an b'a dabila nka baara in jɔli vraiment an bɛɛ ka jɛ ka ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ n'an y'a jɔ nin cogo la tan a man di an na a man di an ka denmisɛnninw na fɛn o fɛn bɛ baara la bi a si tɛ tɛmɛ san 20 san 18 san 15 a bɛɛ ye olu de denmisɛnninw dɔrɔn de b'a la. Mali kɔnɔ yan n'i y'a mɛn busuden ka bɔ i fa jamana la jɛgɛ ni tulu cɛla ka n'i da yan a ma nɔgɔ dɛ bamananw bɛ dalen dɔ fɔ quoi ko n'i ye tori ye bili sanfɛla t'a sɔrɔ dɛ dugumafɛn de don mais n'i y'a ye bili sanfɛ fɛn dɔ de y'a lase yen donc an kɔni bɛ min fɔ an bɛ drague min kɔrɔ yan ɲani de y'a labɔ Moti mara la ka na drague in kɔnɔ yan ɲani min don kɛlɛ min bɛ yen o dogolen tɛ mɔgɔ si la maliden ɲuman bɛɛ maliden bɛɛ a dogolen tɛ a si la an minnu nana drague kɔnɔ yan k'a fɔ an nana wari de b'an kun non o tɛ dɛ wari t'an kun an bɛɛ bololankolon de sera yan min sera k'a ka misi feere min sera k'a ka kulu feere min sera ka min kɛ ka solution dɔ kɛ ka na baara dɔ daminɛ n'o ye drague ye yan n'an fɔra ko o baara ka jɔ un coup la Mali gouvernement k'a lajɛ Mali faama k'a lajɛ Mali finitigi bɛɛ k'a lajɛ n'a jɔra ten ko min don ko cɛjugu don dɛ bari parce que anw bɛ baara min kɛ anw b'o de bila ka taa an fana an baw labalo ye. Jɛkuluba min filɛ nin ni a bɛ f'a ma ko Fédération nationale des orpailleurs du Mali ni a yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Seydou Keita ale kɔni ye wele bila ka ɲɛsin fanga yɛrɛ ma u ka se ka segin kɔ boloda wa ka tila ka a ɲini u fɛ u ka maa minnu yɛrɛ donnen don kaso la olu yɛrɛ ka se ka labila. Drague min recensé la an fɛ tan fɔlɔ a ka ca 5000 ye an bɛ recensement na o mɔgɔ kelen kelen na mɔgɔ 10 de bɛ baara kɛ o la o mɔgɔ 10 o baarakɛla ye o patron minnu bɛ yen o yi dan tɛ mais ne ye orpailleurs kɛlɛ
Mali bidije a bɛ jigin an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn a bɛ jigin Grande Mine ka sanu kelen doyen ta ye aéroport la k'a bɛ di doyen ou bien a bɛ taxi sara raffinerie minnu bɛ ka lɔ an fɛ yan a bɛ lɔ la jɔn de kama a bɛ lɔ an orpailleurs de kama an k'a lajɛ an b'a dali Ala ye an ka jamana bɛ cogoya min na tan k'a fɔ ko Mali gouvernement yɛrɛ n'o marifa ta ka yɛlɛ jamana kana den ninnu nɔfɛ depuis ko nin daminɛ la ne bɛ si kɛ kasi n bɛ tilen ka kasi maloya ko don i tɛ se ka taa jamana gɛrɛ yɛrɛ kan an ka mɔgɔ minnu minɛlen an b'a dali ko o ye bila an ta ye dalili le wele min ni an kɔni bɛ se ka o da nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de ye kuma ɲɔgɔnya o ka tɛmɛ jamana marabaw ka taa se maa minnu kɔni bɛ sanu ɲini yɛrɛ baara kɛ anw ka jamana kɔnɔna na. Cakida min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'u ka baara kɔni bɛnnen don ka taa ni silamɛw ye hiji la ni u ka cakida yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko al umra u kɔni u ka baaraw daminɛ bila sen ka bi a kɛra dunanjigisoba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ fɔ a ma hôtel de l'amitié a kɛnɛ kan mun kɔni ye tiriki jamana yɛrɛ nɔnabila min bɛ an fɛ Mali la ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se maaba caman wɛrɛ ma Abdou Watara ale tun bɛ teleɲɛta tɔgɔ la ani a ka jatala Musa Jalo olu ye kunnafoniya mulu sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ani iji tɔtɔlen panko kelen ani ɲɛwawa kalo kelen ni tile damadamani ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko min ye agence ba min ban an ka jamana kɔnɔna n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ agence danaya voyage fo ka taa se al umra kɔni ma olu ye waleya ɲuman dɔ bila sen kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkuluba kelen ye ka yira k'a fɔ ko ɲina iji kɔni ko u bɛna o waleya ninnu bila sen kan ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma fo ka taa se jɛkuluba dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turkikaw ka jamana kɔni pankuru min n'a bɛ wuli ko Turkish Airlines olu fana y'a yamaruya ka yira k'a fɔ ko o ni jɛkuluba fila in k'u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o waleya ninnu bilala sen kan bi an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana dunandugiso min bɛ an ka jamana faaba la n'a bɛ wele ko hôtel de l'amitié ni ye nin kɛnɛ kɔfɛlen yɛrɛ ta k'a lajɛ kunnafonidilaw kɔni wulila ka yira k'a fɔ nin taama jɛkuluba fila ye n'o ye danaya voyage fo ka taa se agence al umra ma ni ye nin jɛkuluba fila yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na iji kɔni baaraw kɔnɔna a daminɛ kɔni olu sen yira a waleya o la ka kɛ nin waleya ninnu maaba caman tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɛlen kɔni kan Turki yɛrɛ lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye agence de voyage fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o ɲɛmaa caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɛlen ninnu kan fo ka taa se kunnafonidilaw ma nin waleya ninnu kɔni daminɛna ni kuranɛ kalan ye. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. kuranɛ kalan tɛmɛlen kɔfɛ min ye ni jɛkulu kofɔlen ye danaya voyage ani agence al umra olu faralen ɲɔgɔn kan ani Turkish Airlines walasa ɲina iji bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna cogo min na olu ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan o kumalasera ale kɔni ye dantigɛli kɛ an ye. Agence danaya ani agence al umra u farala ɲɔgɔn kan ka consortium créé donc consortium créé u taara se Turkish Airlines ma Turkish Airlines ko k'a y'a ka avion bɛɛ lajɛlen to ni agence fila bilalen kulu kɔnɔ o kulu bolo walasa agence tɔw bɛ na ka na avion ta u bolo avion bɛɛ de dir'olu ma exclusivité de dir'olu fila ma olu dɔrɔn de bɛ se ka vol di agence wɛrɛw ma nɔgɔya la ani dati ɲuman kɔnɔna la donc o de tun b'an bolo n bɛ boli ka na comme heji tɔ man jan kosɛbɛ ka na fɔ an balima agence tɔw ɲɛna ani client fɛn fɛn bɛ sugu kan walasa u ka boli ka na nin consortium fɛ yen walasa n'u mago bɛ avion minnu ma avion sɔrɔ fɔlɔ walasa u ka se ka avion sɔrɔ nɔgɔya la ani sɔngɔ duman na an b'a fɔ kuma bɛɛ k'a fɔ ko kɔlɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ an b'a fɔ fana k'a fɔ ko diɲɛ fan o fan n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye nin jɛkulu ninnu ou bien ni jamana ninnu tora kɔ k'olu ma fara ɲɔgɔn kan o de la consortium danaya ani alumura farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ se ka taa ɲɛ a bɛ heji nɔgɔya cogo di n'u farala ɲɔgɔn kan u ka innovation do fɔlɔ parce que ko kura don ko kɔrɔlen tɛ fɛn kura de b'a to mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛ ka kura don u ka baara la u kelen tun bɛ baara kɛ mɛ u fila farala ɲɔgɔn kan sisan donc Turkish fana ko yanni agence kelen bɛ avion fila di ni agence ma ka kelen di ni agence ma ka saba di ni agence ma donc dɔw bɛ se ka dɛsɛ ka wari sara ou bien a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ nka ni agence fila fanga b'u la u bɛ baara kɛ t'o ɲɛdɔn n bɛ avion bɛɛ di ninnu ma siɲɛ kelen donc ni avion bɛɛ d'u ma olu bɛ se ka avion feere agence tɔw ma. ale ka siraw tɛmɛlen kɔfɛ agence danaya voyage fo ka taa se agence al umra ma o ɲɛmaabaw olu tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɛlen kɔni kan olu ye u ka kunnafoniw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw di jamanadenw ma laɲini min bɛ olu la walasa ɲina iji bɛ se ka kɛ gɛlɛya ani tilennenya kan bateau bɛ se ka k'a kɛcogo la ani a ka minɛ. bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalatu wasalamu ala ashrafil mursalin. o tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. foli kan de b'an bolo mɔgɔ fɛn fɛn y'an ka wele kan jaabi ka se yan nɔ an b'a bɛɛ fo
barakɛ ɲɔgɔnya consortium danaya alumra hakilina min y'a di an ma parce que an y'a ye kɛwale min ka di alumra ye n'o ye sɛbɛ ani seere ni fɛn o de bɛ an balima mɔgɔw la danaya fana na an ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in kɛ bon turkisi fana y'an ka welewelekan jaabi an b'u fɔ a la kosɛbɛ ka a bonya da u ye n'ala sɔnn'a ma mɔgɔ fɛn fɛn mana danaya d'an kan k'a ka pasajew d'an ma a bɛ nimisiwasa sɔrɔ a b'a sago sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ bɛɛ fo tuguni n bɛ turki consulat ka représentant fo yan nɔ ani ministre affaires religieuses ka représentant aza wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. I n'a fɔ an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na n'o ye alumra directeur général Abubakar Demba Sila mun b'an bolo dɔrɔn o ye folikan ye k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ se yan ani hali mɔgɔ min ma se ka se yan n'a ka ŋaniya ɲuman bɛ an bolo yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu fana ɲini aw fɛ a k'an dɛmɛ ni dugawu ye baara nin ala k'a ta fanga d'a ma ala k'an bɛɛ nimisi wasa a la inshallah. Ni waleya ninnu kɔni kuncɛtɔ alimamiba dɔ yɛrɛ kun welela nin kɛnɛ kofɔlen kan n'o ye Imam Madu Kɔnɛ ye ale kɔni nana walawalali kɛ k'a yira k'a fɔ nin agence in kɔni faralen ɲɔgɔn kan ni o ye danaya voyage fo ka taa se agence Al Umra kɔni ma k'o ye tareba ye o bɛna kɛ sababu ye iji bɛ se ka don bala an ka jamana kɔnɔna na barisa n'i y'a mɛn ko iji i ko agence de voyage danaya voyage fo ka taa se Al Umra olu jɔsenba bɛ nin waleya ninnu na an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ agence belebeleba fila ka kɛnɛ kan agence danaya voyage ani agence Al Umra u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲinɛ k'u b'a fɛ ka baara kɛ hiji kɔnɔna la baara in bɛ tali kɛ mun na o ni turkisi bɛna fara ɲɔgɔn kan mali hijidenw u bɛ se ka taa lafiya la saudiya la ka t'u ka hiji kɛ basigi ni hakilisigi la ka tila ka segin lafiya la cogo min na u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bi fɛn kofɔ an balimaw a fɔlɔ-fɔlɔ ne b'a fɔ k'a bɛ baara ɲɛdɔn de kofɔ ka da ka adamaden n'i b'i ka baara dɔn waati bɛɛ i bɛ na ni kura de y'a la. Kɔnɔkuru jɛlen de bɛ pi fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuru kelen ye o de bɛ kɛ sababu ye ɲɛtaa bɛ se ka sabati ɲinan iji min kɔni wulitɔ filɛ nin ye nin waleya ninnu kɔni bilala sen ka danaya voyage fo ka taa se agence de voyage Al Umra kɔni fɛ walasa u bɛ se ka taa hɛrɛ ani baden na cogo min na barisa n'i ye kunnafoni yɛrɛ ta k'a lajɛ u ni pankuru jɛkulu min bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'an b'a wele ko Turkish Airlines olu y'a jira k'a fɔ ko u ka pankuru bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ agence de voyage danaya voyage fo ka taa se Al Umra kɔni ka bolo kan walasa ijidenw bɛ se ka wuli an ka jamana faba kɔnɔ yan Bamako fo Makan jamana ka jɔli t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ iji baaraw balen kɔfɛ u bɛ tila ka wuli ka bɔ yen ka na an ka jamana kɔnɔna na tuguni hali jɔli t'a la an bɛ dugawu de kɛ ɲinan iji min bilalen filɛ sen kan ala ka a kɛ sababa ye ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ. An ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fatɔ kibaruyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Cadi don kunnafoniw na u ka finitigilaw ka ɲɛmaa bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma général ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mahamad Nuri a kɔni kirila Faransikaw fɛ yen nɔ k'o sababuya kɛ k'a bɛ denmisɛnninw de ta ka u bila armée la jakusa denmisɛnnin minnu kɔni si ma se kɛlɛ a ko o waleya kɔni kɛra san 2005 ka taa se san 2010 wagati ma o hukumu kɔnɔna na tɛnɛndon kabini juin kalo tile 17 ye san 2019 mun kɔni ye Faransi kiribolo ye o kɔni ye cɛ kofɔlen wele ni k'a kiri weleli kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ a ye baara mun kɛ a bɛ se ka ɲangi a la ka d'a kan nin ye baara jugu ka ɲɛsin diɲɛnatigɛ siniɲɛsigi yɛrɛ de ma o n'a nasira la o kɔni ye Mahamad Nuri u y'a minɛ k'a don kaso la heure 96 bɔɲɔgɔn ni waleya minnu fɔra k'a fɔ k'a nɔ b'a la Tchad jamana kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ preuve b'olu bolo n'o ye seereya ye hali n'a sɔrɔla Mahamad Nuri a y'a jira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ nin waleya ninnu na a ka lafasaba n'o ye Elise Legal ye o fana y'a jira k'a fɔ ko a nɔ t'a la ko wa ko Faransikaw ye preuve minnu fɔ k'u k'a jira olu la ka d'a kan k'ale kɔni ma preuve ye mun b'a jira k'ale ka client kɔni nɔ bɛ nin waleya ninnu na Faransi lakana tigilamaw tilala k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ka dɛmɛ bɛ Tchad lakana tigilamaw ye yaasa mun kɔni ye Mahamad Nuri ye ni a b'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ finitigilakaw de fɛ ka sɔrɔ a b'a la ka baara kɛ banbaciw fana ye.
Mauritanie jamana kungango kibari yaw la kalata min bɛ ka kɛ Mauritanie ni jamana ɲɛmaasigi kalafili o min ka kan ka kɛ Mauritanie a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye bi sibiri ni o bɛna juin kalo tile 22 san 2019 fɛn min ye a tako fɔlɔ ko o kɔni o baaraw na kɛ bi fɛn min ye Mauritanie yɛrɛ kɔnɔ wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye Mauritanie maa miliyɔn 1 ani maa 500,000 bɔ ɲɔgɔn ko olu de kɔni kan ka kalata o nata fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni o kɛn bɛ ka o kanbɔ jamana ɲɛmaaya kɔni nɔfɛ ni o ye kandidaw ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa 6 bɔ ɲɔgɔn ko wa ni jama hakɛ ko olu de kɔni nata sugantili kɛ maa min kan ka kɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye wa maa min fana kan k'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye Mohamed Ould Adel Aziz ka se ka o nɔra bila ni sariya ni u y'u ka sariya sun yɛrɛ ya ale bali k'a fɔ ko a tɛ se ka fanga kɔni ɲini tuguni a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ Mauritanie yɛrɛ bi sɔgɔmada in na ko ni kɔni y'a jateminɛ u ka kin dɔ bɛ yen ni o ye fanga sinamatɔ maaw ka kin kɔni ye a jirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɔla kalataso min bɛ yen ka taa jɔ o da la yaasa u na se ka kalata wa a jirala fana k'a fɔ ko maa min fɔlɔ kɔni ye kalata ka tila k'a ka kalata sɛbɛn sɔrɔ ko o kɔni ye Adam kɔni ye wa a y'a jira k'a fɔ ko a ko bɛɛ bɛ ka kɛ nɔgɔya la kalatasow yɛrɛ da yɛlɛla o waati kelenw kɔni de la jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye Mauritanie jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Ould Adel Aziz ye ale bɛ ka maa min kɔni jukɔrɔma tondo kosɛbɛ n'u ye Mohamed Ould Ghazouani ye a fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni dan b'a la k'a fɔ ko sani tilese kuncɛ kɔni cɛ midi tile ko fɛn min ye Mauritaniens kɔni ye u na bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa kala ta cogoya min na ko wa sani o de cɛ sa maa minnu bɛ yen ni u bɛ ka partiw n'u ye k'u ka jamana minnu bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini na ka se k'u dɛmɛ olu kɔni bɛ ka essence n'u ye taji ye k'o kɛ maaw kun ani ka taa maaw ta yɔrɔ wɛrɛw la ka na ni mobili kɔni na bolimafɛn sen naaniw la yaasa u na se ka na kala ta cogoya min na wa a jirala k'a fɔ fana ko Mauritanie yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye kalafiliso minnu bɛ yen a bɛ taa kalafiliso ba 5 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni de la wa a jirala fana k'a fɔ maa 6 bɔ ɲɔgɔn ko olu de kɔni bɛ ka kala fɛn min ye jamana ɲɛmaaya kɔni ɲini wa a jirala fana k'a fɔ kalafiliso kɔni daw yɛlɛla kabini nɛgɛ kaɲɛ 7 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 wa a na datugu fɛn min ye sufɛ kaɲɛ nɛgɛ 7 ni dɔw b'a fɔ ko 19h wa fɛn min ye kalafili jaabiliw kunfɔlɔw ko olu na bɔ fɛn min ye jɔkun nata Burkina jamana kunnafoniw na u ka wasadenw ye sigi kɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa u ka se ka bɛnkan sɔrɔ banbaci wale mun kɔni bɛ kɛ u ka jamana kɔnɔna na o bɛnbaci wale ninnu a ja a video fo ka taa se a kumakanw ma olu bɛ se k'a dabila bɔlɔlɔ sanfɛ cogoya min na sigi kɛnɛ kan mun kɔni ye fanga sinamatɔ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma jɛn ni nin waleya in ye ka d'a kan olu ko jamanadenw kan ka kunnafoniya de ko mun kɔni ye Burkina marabaw ye k'u bɛ fɛ ka nin waleya ninnu dogo de bɔlɔlɔ sanfɛ yaasa jamanadenw ka hakilisigi sɔrɔ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ a la mun kɔni ye fanga yɛrɛ masuruyatɔ ye olu fana y'a jira ko nin waleya kan ka kɛ barisa ko mɔgɔ minnu fatura k'olu somɔgɔw mana ni jajugu ninnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛ kɛ tɔɔrɔba de ye ka ɲɛsin olu ma ɲɔgɔn faamuyabaliya o cayara sigi kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni fanga sinamatɔ ma caman olu kɔni wulila ka bɔ ni sigi kɛnɛ kɔnɔna na yoru ka bɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka tiɲɛ kɔni dɔgɔli de daminɛ Burkinakaw la k'olu kɔni tɛna sigi k'o waleya kɔni baara kɛ u nɔfɛ dɔ fana ka ɲininkali kɛra ko n'u o ye nin waleya kɔni sigi sen kan ko jɔnni de ka baara kɔni bɛna bɛn ɲinini ma bɔlɔlɔ sanfɛ yaasa maa minnu kɔni bɛ ni jajugu ninnu bila u ka se ka olu kɔni dɔn u ka nin ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u y'u ka minɛn cɛ ka bɔ ni sali kɔfɔlen kɔnɔna na o kɔni kɛra tɔɔrɔba ye ka ɲɛsin fanga masuruyatɔw ma ka d'a kan olu kɔni y'a jira ko nin waleya kɔni ma ɲɛ fiyewu fanga sinamatɔw fɛ ko nin ye Burkina ko de ye ko nin ye jamana yɛrɛ ka basigi ko de nka o bɛna ta mun kɔni ye élection ye o kɛra wasadenw fɛ a jirala k'a fɔ maa 110 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni jɛnna n'a ye ko ni sariya ka sigi Burkinakaw fɛ yen nɔ maa 11 olu kɔni ma kuma hali n'a sɔrɔ fanga sinamatɔ mɔgɔ kun t'a la u ka kiiribulon minisiri ɲɛma n'o ye ministre de la justice ale kun bɛ a kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ ko don n'a nata la u bɛna sigi tuguni ka segin ni kuma in kan yaasa ɲɔgɔn faamuya u ka se ka sɔrɔ kosɛbɛ ni sigi kɔnɔna na. Algérie jamana kibaruw la kabini san 2001 waatiw la fɛn min kɔni ye wulikajɔw ye politiki nasiraw la wasa ka se ka ngwara da fanga la olu kɔni kun balilen do nga an bɛ don min na i komi bi kabini fanga kɔni yɛlɛmana min ye finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw u kɔni kun tora ka jama kɔni lajɛ nga an bɛ don min na i komi bi u kɔni ye a jira k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ninnu bɛ ɲini ka kɛ dantɛmɛ ye ni ka tila ka dankari min ye u ka jamana a ka hɔrɔnya ani a basigi la baw don tɛmɛnenw na a jirala k'a fɔ min kɔni ye lakana sabatibaw ka ɲɛma ni o ye Ahmed Gaïd Sala ale kɔni ye a jira k'a fɔ min kɔni ye u ti jɛna ye cogoya si la Algérie jamana kɔnɔ min ye drapeau wɛrɛ ye o kɔni ka kɔrɔta min ye wulikajɔw kɔni senfɛ baw a jirala k'a fɔ min ye berbɛrɛw ye olu kun bɛ ka kɛ drapeau wɛrɛ bɛ u bolo min tɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔni drapeau ye juma in kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 21 a jirala k'a fɔ finitigilakaw kɔni ye maa caman de minɛ ka taa n'u ye lakana sabatibaw ka bolo ka wasa min ye sɛgɛsɛgɛli bolodali o na se ka sabati
cogoya min na dɔw kɔni ye a jira k'a fɔ ko a bɛ se denmisɛnnila ka maa mugan bonyanko walima k'a caya ni o ye a jirala k'a fɔ polisiw kɔni solila ka don maaw ka depuis ni 6h du matin waasa ka se ka taa ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka u dɔw cɛ ka taa n'a ye dɔw ye a jira k'a fɔ seereya nasiraw la k'a fɔ ko nin ye u ka telefɔniw de minɛ fɔlɔ k'a lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni k'u ka karidantew kɔni minɛ ni ka sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlenlen don mobili kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa n'u ye fɛn min kɔni ye wulikajɔ ninnu ye a kɛra yɔrɔ la Algérie jamana yɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko Alger ni ale yɛrɛ bɛ u ka pɔsuba yɛrɛ masurunya la. farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna doloci a jirala k'a fɔ CAN 2019 ale baaraw kɔni daminɛna kunungo jumado Egypte kaw fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan mun kɔni Egypte olu ni Zimbabwe doloncila olu de fɔlɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ Egypte doloncila olu kɔni ye dankari kɛ Zimbabwe doloncilaw la ni 1-0 ye Amadu Ɲamile k'a seriyaw an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ farafina walanba min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Coupe d'Afrique des Nations i n'a fɔ kunungo an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an tun ye an da don a la ka ɲɛfɔli kɛ ka fɔ farafina ŋanaminɛŋanaw ka jamanaw dolanci sira fɛ olu kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Misira jamana yɛrɛ kan wa o dolanciw kɔni bilalen don sen kan bari kunun baaraw daminɛna n'o bɛnna juin kalo yɛrɛ tile 21 ma farafina ŋanaminɛŋanaw ka jamanaba dɔ kɔni bɛ yen nɔ dolanci yɛrɛ sira kan n'o yɛrɛ Misira jamana ye wa ale yɛrɛ bɛ ka kulon na bɛn kunungo ale kɔni donna kulon na ani jamana min kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye Zimbabwe jamana ye ni ni dolanci yɛrɛ ta k'a lajɛ dolanci jijalen wa dolanci yɛrɛ samanen dolanci tɔn yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ hali ni y'a sɔrɔ dolanci kɔni daminɛ na maaw kɔni tun bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye a jigiya ka fɔ ni ye Misira jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ farafinna gun yɛrɛ sanfɛ ale kɔni ye jamanaba ye dolanci yɛrɛ nasira kan nka n'i ye jateminɛ kɛ o kuma la o kɔni ye sɛbɛnfura kan n'a ye nka min ye binkɛnɛ yɛrɛ sanfɛla ye o ni o kuma kɔni tɛ kelen dolanci kɔni daminɛnen a bɛna kɛ dolanci tayini ni dolanci jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye Zimbabwe dolanci jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ko Warriors ka taa se Pharaon d'Egypte ma ninnu kɔni nanu o kɔ da ɲɔgɔn na jalatigɛba yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na dolanciw kɔni bɛna sama Egypte sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ bɛ dolanci Liverpool la ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Salah bɛɛ lajɛlen kɔni tun sigilen don k'a kɔnɔ bari ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o bɛ sigi l'Europe yɛrɛ gun sanfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Ligue des Champions ale kɔni y'o ta Liverpool fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tun ɲɛ jɔlen don Mohamed Salah la ka fɔ a na Egypte kɔni bɔ dingɛ kɔnɔna na Mohamed Salah ale kɔni bɛ nin firifiri ka dɛsɛ Egyptiens ka sɛkasi dondo denmisɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Trezeguet ale de kɔni bɛ na Misira jamana kɔni bɔ bolo la ni a ka cɛlu kelen o waati kelen tɛgɛrɛ kɔni bɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ bari u ka masakɛ n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ale yɛrɛ tun bɛ dolanci kɛnɛ yɛrɛ kɛnɛ kan ka taa se farafinna dolanci kɔɲɛ ɲɛnabɔ so ni an b'a fɔ a ma ko CAF o ɲɛmɔgɔba Ahmad Madagascar jamana kɔnɔden don olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka taa se Misirakaw ani farafinna jamana wɛrɛ minnu nana nin kɛnɛ kofɔlen kan dolanci kɔni bɛna sama ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Zimbabwe yɛrɛ jamana ka taa se Egypte jamana ma n'an ko ma ko Misira jamana Zimbabwe kɔni bɛ a ɲini togo bɛɛ lajɛlen na walasa ale na se ka cɛlu yɛrɛ ci bɔ togo min na bari Zimbabwe kɔni tun kelen don k'a ka cɛlu gosilaŋana saba k'olu yɛrɛ bila walasa min b'a to olu yɛrɛ na se ka sɛbɛya sɔrɔ n'o ye Biliya ye Musekiwi ka taa se Muzona ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ u jeniyɔrɔ fili nka u ni sababa kɔni tɛ se ka bɛn togo si la o bɛ kɛ sababu ye dolanci kɔni bɛna kuncɛ 1 ani kanangolo ka taa Misira jamana kanu na hali ni y'a sɔrɔ nin dolanci yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na Zimbabwe cɛlu kɔlɔsiba n'o ye ale yɛrɛ tɔgɔ ye Edmond Sibanda ale fɛnɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la dola caman kɔni na min kɔni sera ale yɛrɛ ma farafinna walanba dolanci mun filɛ nin ye ni a yɛrɛ bɛ ka kɛ Misira jamana kan an bɛ don minɛ ko bi kibaruya minnu mana bɔ a la don n'a nataw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni na teleɲɛta ɲɛmaayaso ye mun sɔrɔ k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ Alahu taala deli sanji hɛrɛma Ala k'o nati an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ ani kelenya Ala k'o sabati ani ɲɔgɔn cɛ aw k'an bɛ don wɛrɛ